An balimaw ani ɲantuma bi kibaruya b'an bolo k'a las'aw ma o de ye kunun tarata don novembre kalo tile 20 ayiwa min yɛrɛ ye an ka finitigi dɔ ye olu kɔni nin tora ayiwa walejugu dɔ la Boni ni ale bɛ Duwanza mara la Mopti région na ayiwa kibaruya minnu sera ma olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye an ka finitigi ninnu ye ayiwa u tun bɛ u ka lakana yaala dɔ de la ayiwa ni fanfɛla ninnu na ni u ka mobili yɛrɛ yɛlɛla ayiwa mugujugu dɔ kan ni a bɛ f'o ma ko mine ayiwa mugujugu in kɔni cilen kɔfɛ a yirala k'a fɔ kɔni ko an ka finitigi 3 kɔni nin tora a la ayiwa min yɛrɛ ye 5 wɛrɛ ye olu kɔni joginna an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni olu bilala ka taa ayiwa dɔgɔtɔrɔso la cogo min na u bɛ se ka furakɛ cogoya min na ayiwa kibaruya minnu kɔni sera ma olu kɔni b'a jira k'a fɔ kɔni ko mɔgɔ kelen kɔni dɔnna maa minnu kɔni ye nin walejugu in kɛ nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na cogo min na tɛgɛ kɔni bɛ se ka da u kan ayiwa n'o tɛmɛna ka bɔ yen an b'a jira k'a fɔ kɔni ko ntɛnɛn don novembre kalo tile 19 ayiwa min yɛrɛ ye an ka finitigiw ye olu ni ayiwa dɔgɔnɔw ka kɛlɛbolo min bɛ ni a bɛ f'o ma ko Dana Amasago olu kɔni karila ɲɔgɔn na ayiwa Koroma tɛntɛn ni ale ye dugu fitinin ye Mopti mara la ayiwa yirala k'a fɔ kɔni ko o kɔni wale ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ min yɛrɛ ye Dana Amasago ye ale ka maaw kɔni kɛlɛkɛdenw olu kɔni taara ni dugu fitinin na k'a d'a kan u y'a mɛn ayiwa karidon ko walejugu tabɔ kɔni tun tɛmɛna yen yɔrɔ la ayiwa Dana Amasago mɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu ka seli ye o kun tɛ dɔ wɛrɛ ye olu kɔni tun bɛ fɛ ka lakana yɛrɛ kɔni lasegin nin yɔrɔ in na nka u y'a jira k'a fɔ kɔni ko k'a sɔrɔ olu bɛ min yɛrɛ ye an ka finitigiw ye olu fana nana yɔrɔ kelen in na an ka finitigiw ka ɲɛmɔgɔ kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu fana ye ayiwa marifaw mankan de mɛn yen fanfɛlaw la o de kama olu kɔni sera nin yɔrɔ in na ayiwa kabini kari yɛrɛ fɔlɔ ayiwa u kelen ka se yen min yɛrɛ ye o dugusɛjɛ ye ni o ye ntɛnɛn sɔgɔma joona ye ayiwa an ka finitigiw ka dɛmɛbaga wɛrɛw nana ka bɔ ayiwa Koro mara la a yirala k'a fɔ kɔni ko de senfɛ min yɛrɛ ye marifa ci kɔni o yera ko la ayiwa mɔgɔ fɔlɔ min kɔni ye kisɛ ci ayiwa an ka finitigiw ni ayiwa Dana Amasago mɔgɔw la o kɔni ma dɔn fɔlɔ k'a d'a kan ayiwa an ka finitigiw ko maadɔn ninnu de don ayiwa maadɔn ninnu fana ko an ka finitigiw de fɔlɔ ye a daminɛ nka min kɔni o jɛlen don an bɛ yɔrɔ min na sisan o de ye k'a fɔ kɔni ko ayiwa kisɛ ci kɔni senfɛ min yɛrɛ ye Dana Amasago ka kɛlɛkɛden ayiwa 4 ye olu kɔni nin tora a la min ye 5 ye olu kɔni joginna ni olu bilala ka taa ayiwa dɔgɔtɔrɔso la nka a yirala k'a fɔ fana ko ni min yɛrɛ ye o kɛlɛkɛden 15 ye ni olu ye Dana Amasago ka mɔgɔw ye olu fana minɛna an ka finitigiw fɛ ayiwa an balimaw ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la